Nga jugula serana pari ma jugunya kana manyini nga jugula furude nyawanya nyini no kana manyini nga jugula besirale furude nyala kana manyini nga sa kana manyini nga jugula mo te kana manyini nga jugula altisi nyawanya nyini no kana manyini nga jugula nesirana altisi yanya kana manyini nga jugula Dia kele nyonya nyini ala kana manyini ngajula arasira ne kana kono sirale kana manyini ngajula sini maye nyonya nyini no kana manyini ngajula kono sirale kana kono sirale kana manyini ngajula bara nyonya nyini no kana manyini ngajula maraka donka aramba ko de kumana kana manyini ngajula nena fuli di maraka doma kana manyini ngajula farasi kaila aramba ko de kumale kana manyini ngajula Teso, kana manyini ngajula, mogo te kana manyini ngajula. Teso, kana manyini ngajula, mogo te kana manyini ngajula. Vous écoutez Radio Savoir FM 91.7. ba cina muso demse ani makro fa kluba na ni watini na ambe fuli krengre kandi au bele de mo mana ke yoro ka jirala ka fo ni watini na klube ya ni sabare femela bi kononton ani kili murumuru wolo vla fini shuru amela selike kabo kabala zone universitaire la bi o jumando ino bena o te kalo kili muga samba fla ani mo ni kilima ay nyo soro kokora anka jamkan konna la mi to yi suni kene bi dafe jakoni ay kene soro jumado ani na nyado kile koni ya keme ka nyawa ni watini na ngauna tabe hanga dafe jakoni ya kene soro wabi kene asebe koro frembe ko sebe hinafo la de la émission suni kene abilasi awma Abubakar Kanute fe no nere ani dirsa koni bako ni wula haba Abubakar Kanute ko bitodi saba alhamdulillah bashte gon bashi foti nafo hayre hakma kame to gamna dirsa koni bako fukata senera ma dajuru koni bi o bambulo o la sa mamru mina ile bi da fe jeka no yanga so yi o yi masaba yi hanka ma wulilin kilin kena soro to fla wulube sira fe kanam soni ufuna na kena soro hanka ma wulilin sababu yi basaro sila ale yi urgence panafricaniste coordinateur yi fukata se Seydou Jawara mam ale parti lumière président yi ani hanka ma wulilin mi kena soro Amadou Aya ale be kodemna ani jigiya kurwa mouvement jigiya kurwa fenela monsieur Aya yini wula bashite kon bas fuiti ambi fo ko sabanga wuri jabili ne ra baw fo ka wal nyundo ka ako fembe ka o lamme ni wakati na mbo bela jeli fu nala sona furi jaranye o ajan lamme o bela jeli bi mami tagabi ne ko karafila o yi kalilu magasuba yi anga finsra ka mawbi kan soro bamako ani kati kona la o wati kelen fene lambe live langa bolo sira kanu Savoir FM page Facebook yi maw kana nyine ka vanga application mobile fene be no pse ka télécharger ay wa play store sans faire fukata se zeno kana mam se ka soro bela jeli sans faire la de la ko la émission suni kene a rediffusion no ici kan yi o be ke samedi do on fait ka damne midi la ka tabla 13h30 la nga yelamali fitili mina do la amina to a donkoro la no samedi o
ka nana ye midi 30 la n'ala sɔnna donna nataw la an ka segin ka rediffusion kɔni a bɛna kɛ midi 30 ka taa bila 14h la o b'a yira k'a fɔ maa minnu ma ayiwa jɛmukan sɔrɔ bi olu bɛ se k'u labɛn ka sini ma kɔnɔ n'o ye samedi ye ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14 na émission sɔnni ɲɛna segin ka min kɛ o waati la bi kɔni bi ye le 20 ye le 18 août 2020 ma wakili b'a la min kɛla fanga d'Afrique kɛla fo kana bila 18 août 2021 na o tɛmɛla an kɔrɔ fanga d'Afrique min kɛla a ye san 1 sɔrɔ san 1 min sɔrɔla yɛlɛmali jumɛn de kɛra o kɔnɔna la o san 1 baara minnu bɛ ka kɛ transition avenir jumɛn de b'a la n'ala sɔnna bi an ka maa welelenw an bɛna masala o babu de ka yaasa lamɛnw bɛ se ka faamuya sɔrɔ la o la sa jɛmukan kɔni n'a sɔrɔ na banna minnu bɛ k'a fɔ u bɛ kan lamɛn walima minnu bɛ yen u bɛ kan filan ka bɔlɔlɔsiraw kan u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u senu jɛmukan na ka weleli kɛ n'a sɔrɔ na banna an bɛna siraw labila an ka sira ye 2 ye fɔlɔ ye 20 80 21 47 filanan o ye 82 82 84 83 ayiwa nin waati na man si Kalilu Magasuma ma a ka tɛmɛ n'an ye sɔɔni an bɛ segin an ka babu kɔnɔna la. Le pays va mal, le pays va mal, le pays va mal, de mal en mal, mon pays va mal. Avant ne parlait pas de nordistes ni des sudistes, mais aujourd'hui tout est gâté, l'armée est divisée, la société est divisée, les étudiants sont divisés, même nos mères au marché sont divisées. Oh non, mon pays va mal, le pays va mal, le pays va mal, de mal en mal, mon pays va mal. Avant ne parlait pas de chrétiens ni de musulmans, mais aujourd'hui tout est gâté, l'armée est divisée, la société est divisée, les étudiants sont divisés, même maman au marché sont divisés. Oh non, mon pays va mal, le pays va mal, mon pays va mal, de mal en mal. Ayiwa ni waati na lamɛnba bɛɛ lajɛlen ko ladɔnniya k'a fɔ o tulo bɛ jɛmukan sɔnni kɛnɛ de la min bɛ lase aw ma juma o juma ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 18 na segin kan o bɛna kɛ ne ayiwa donna nataw la ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14 na Disakone Bako yɔrɔ jamana kɔnɔ kibaruyaw ka ca kosɛbɛ. Siga t'a la Bɔkari Kante an bɛ foli an b'a di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ minnu bɛ ka fɔ nin wagati in na o sɔgɔlen don Radio Safari FM na 91 murumuru 7 kan an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala zone universitaire la hakili la ni jamukan in tɛ jamukan kura ye Radio Safari FM sanfɛ jamukan kelen min bɛ yen yaasa ka se ka jamana kodɔnnanbaw ka se k'o wele ka na sigi k'o ɲininka jamana yɛrɛ lahalaw la yaasa jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuyali ko la hakili la émission sɔnni kɛnɛ o b'o jamukanw fɛ tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn yanni an ka tɛmɛ ni babu ye Abubakar Kante i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na kunnafoniya telima minnu bɔra k'a bɛn wagati in na an bɛ da dɔ olu la ko fɛsɛfɛsɛ an lamɛnbagaw ka se ka faamuyali sɔrɔ la Abubakar Kante an ka minisiri mun ɲɛsinnen don an ka kalanko kɛɲɛw ɲɛnabɔli ma kɔni ye communiqué bɔ k'a bɛn Abubakar Kante ka se ka fɛn min ye ekɔlidenw fo ka taa se ekɔliden somɔgɔw ma maa ma da bɛ Mali kalanko kuma na ka se ka bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ fɛn min an ka kilasi 12nan maaw an b'a fɔ fɛn min ma baccalauréat n'o ye kimɛliba ye aw ka jamana kɔnɔna yan ko o kimɛliw kɔni o bolodalen n'o kan dɛnɛ natɛn kɔnɔ mun bɛ bɛn o tɛ kalo tile 23 ma ka taa bila o tɛ kalo tile 26 la bɛ kɛ anw ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka mɔgɔw ladɔnniya fɛn min ye baccalauréat ye an bɛ dugawu kɛ an denw n'an dɔgɔninw an kɔrɔ minnu bɛ yen nin waleya na Ala k'a se ka a nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen Abubakar Kante o kuma o tɛmɛnen kɔ an bɛ taa an ka jamana fɛn min ye o kuma Tomiya mara la o kuma yira la k'a fɔ fɛn min ye marifatigi jɛkulu dɔ n'o ye jatigɛ wale kɛbagaw ye aw kɔni ye bɛngali wale ta ka se ka fɛn min ye Tomiya o kuma fɛn min ye commandant ka yɔrɔ n'o y'a ka bureau ye ka se k'o sɛgɛrɛ fo ka taa
taa se fɛn min antenne ma antenne mu no o bɛ to min n'o ye an ka téléphone antenne ye n'o ye réseau ye ka se ka bɛngali wale ta ko o sɛgɛrɛ ka réseau yɛrɛ ka se ka a jeni a sun ka jeni tumiya kɔfɛ kuma kɛla fɛn min kalo kɔnɔna na Abubakar Kante n'o ye le 18 août san 2021 kuma tumiya mara la a kɛla dugu min na o ye Mafune kuma bɛ tumiya cercle fɛ Abubakar Kante wagati kelen kɔnɔ fɛn min ye Kutala poste min bɛ ni pɛnga 11 don kuma n'i bɛ taa fɛn min ye Kutala ni Sikaso fanfɛla cɛ ka taa kuri fɛ kuma o poste fana o ye Bamanciya wale ta ka a sɛgɛrɛ kuma ni kɔni ma to nin ko ninnu si la fɛn min ye an bɛ taa fɛn min ye Douentza mara la Abubakar Kante fɛn min ye an ka kɛlɛcɛdenw bɔtɔ la fɛn min ye Boni ka taa Omori o selen Douentza masuruna na fɛn min ye jatigɛ walew kɛbɛw kun ye janda o ɲɛ kuma kɛlɛ sababu ye fɛn min ye mɔgɔ 15 bɔɲɔnko olu kɔni nin tɛ la o jatigɛ wale la ka sababu kɛ o ye mugujugu pɛrɛnta k'o don mobili dɔ de la k'o pɛrɛn n sɔrɔ ka bɛn an ka fintigilakaw kan Abubakar Kante kuma minnu nin to la a ko la an bɛ dugawu k'o ye Abubakar Kante ala kan ka jamana kisi ka bɔ nin na a ɲɔgɔnna walew ma ala ka se di an ka fintigilakaw ma Abubakar Kante yaasa an ka se ka fɛn min ye o kuma jatigɛ wale kɛbaaw kuma ka bɛ ka jamana ka se ka basigibaliya ka natili min kɛ jamana in kɔnɔna na dan bɛ se ka siri o la cogoya min na Abubakar Kante n'ala sɔnna Dirisa Kone Bako an b'i fo kosɛbɛ ka kunnafoni ninnu dili la an bɛ tɛmɛ n'an ka baw ye ka dugawu kɛ yarabi fɛn fɛn ni tora nin na ala ka o dayɔrɔ sumaya Bako jamana nin kɔni an b'a fɔ an tɛ se ka fɔli la jamana ni maaw dɔ de bɛ olu jɛnna u ka denbayaw kɔ ka jɛ u denw n'u masaw bɛɛ lajɛlen kɔ ka jɛ u ka duw kɔ u sigiyɔrɔ kɔ ka taa k'u bɛ taa jamana kumabɔ ayiwa kɛlɛ bɛ fan minnu na n'olu ni tola jamana ko la an kɔni seko min an bɛ dugawu de kɛ ani ka jamana ɲɛmaaw wele k'u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin waleya ninnu bɛ se ka ban pewu sinon Mali depuis 2012 an bɛ nin kelen kɔnɔna la waati ni waati kɔni bɛ nin kumajuguw mɛn a bɛ maaw dusu kasi kosɛbɛ Bako an kɔni an bɛ dugawu kɛ jamana ni ala ka basigi n'ala sɔnna an bɛ tɛmɛ n'an ka baabu ye an ka maa welelen fila kɔni ma kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ o bɛ sira fɛ ka na an bɛ an ka baabu daminɛ Amadu Aya Sanogo ale kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ ka daminɛ 18 août ayiwa jati Amadu Aya kosɛbɛ Amadu Aya Aya y'a jamu ye kosɛbɛ ayiwa ale bɛ ko dɛm na n'o ye parti politique ye en même temps mouvement dɔ fana bɛ yen ko Jigiya Kura a y'o fana maa ye an b'a fɔ kosɛbɛ an ka wuli jaabili la n'ala sɔnna an bɛ ɲininkali fɔlɔ min tɛ ko ala ɲɛdɔn n taa ale siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ kɔnɔna la ale tɛ dunɛ tuguni so ni kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ min fɔ a ɲɛna dɔrɔn a k'a sigi cogo ɲa barisa sokɛ min don waati a ka girin fanga bɔ waati dɔ la donc an ka ɲininkali fɔlɔ ye k'a dɔn ka daminɛ 18 août 2020 na fo ka na bila nin waati na coup d'état kɔni kɛli a ye san kelen sɔrɔ e yɛrɛ politique maa ye i ka faamuya ye jumɛn ye baara minnu daminɛna a taabolo kan n'o ye transition yɛrɛ ye bon n bɛ sɔnni ka to kunba babu kɔnɔna na bɛ hakɛ to ɲini jama fɛ ye dɔgɔnɔ ye bamanankan ye tuma dɔ la jɛlen tɛ kosɛbɛ mais o ka se ka n bɛ kuma minnu fɔ o ka se k'o faamu kosɛbɛ o di nafa b'o de la n'o bɔra yen ne bɔra yan wagati dɔ la ne tun ye weleweleda kɛ ka fɔ ne yɛrɛ ka dugu tun minɛnen don le 2 mai kosɛbɛ 2021 jihadistes fɛ kosɛbɛ mais kunu ala barika la o ko banna donc o ye sɔnni ka don babu kɔnɔna na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya presse Mali presse bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ ne yɛrɛ ye congé presse kɛ ani an ka dugu dɔgɔnɔ minnu bɛ yen a bɛ se ka segin dugu tɔgɔ kan ye Dinanguru ani Boni Manja parce que a ye min fɔ sisan kosɛbɛ mobili tun bɔra Douentza a bɛ ka taa Boni 80 et quelques kilomètres kosɛbɛ Dinanguru Boni 80 kilomètres o man jan ɲɔgɔn na se Dinanguru est au sud de Boni ani Bulkesi fana man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que mɔgɔw bɛ Bulkesi kɔni dɔn ani Mondoro kosɛbɛ donc bi alhamdulilayi mɔgɔw ye weleli kɛ presse y'i jɔ a jɔyɔrɔ la dɔgɔnɔdenw minnu bɛ Bamakɔ yan ani minnu bɛ Koro ani fan bɛɛ wulila k'i jɔ a bɛ Koro ka taa kuma ni mɔgɔ ninnu ye parce que dialogue national inclusif hakili lajigin a y'a fɔ maliyɛn minnu bɛ kɛ jihadiste minnu ye marifa ta k'an ka kuma n'u ye min ye Iyad Amadu Kufa ye donc o hukumu kɔnɔna na mɔgɔw kumana
mɔgɔ ye démarche kɛ local alhamdulilayi a ko banna hɛrɛ ni baden la a ko ma ban k'a fɔ ko Lɛnɛburukaw ka don sariya kɔnɔna na a m'a fɔ k'u ka musow ka burumusu don a m'a fɔ mɔgɔ k'u ka pantalon tigɛ mais seulement u ye yafa deli ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka taa i ka sira fɛ donc o yɔrɔ in na ne tun ye weleli kɛ yan bi ni nana yan a ko banna kunu il faut que n ka mɔgɔw fo o yɔrɔ in na n'o bɔra yen 18 août 2020 2021 2020 18 août 2021 san fila jamana bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ coup d'état fila de kɛra a kɔnɔna na 18 août 24 mai o ye gɛlɛya de o gɛlɛya fana n'i y'o jateminɛ kɛ n'i ye mɔgɔw lajɛ mɔgɔw b'a fɔ ko politikimaw de ye jamana in sigi nin ko in na ayiwa o dun mɔgɔ k'a faamu k'a fɔ démocratie ma nɔgɔ école don diɲɛ don o don mɔgɔ kan ka i dege démocratie la baara gɛlɛn don ne y'a sɔrɔ an ye démocratie n'an sera k'a faamu kosɛbɛ alors coup d'état tɛ kɛ jamana kɔnɔ donc a faamuyabaliya o de nana o de ye nin ye parce que an donna démocratie kɔnɔ hali an ma san 40 sɔrɔ a kɔnɔ or yɔrɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ bɛ démocratie kɔnɔ na siècle n'i ye dugu dɔ ta Sénégal olu bɛ démocratie kɔnɔ avant la France i tɛ coup d'état mɛn ye parce que n'i ye coup d'état ça veut dire que sɔrɔdasiw de nana Sénégal bɛ démocratie kɔnɔ olu y'a daminɛ France u y'a dɔn Sénégal ye vote kɛ avant la France cogo di o sɔrɔla sira jumɛn fɛ non parce que n'i ye faransi yɛrɛ lajɛ même faransi n'i y'u ka histoire lajɛ bɛɛ tun tɛ se ka voter o n'an donna o kɔnɔna na a ka ca bɛɛ tun tɛ se ka voter pour la première fois que bɛɛ ka voter au Sénégal a kɛra Sénégal avant la France parce que Sénégal fana tun ye faransi ye donc maintenant c'est pour dire que olu filɛ i y'a ye i tɛ coup d'état mɛn pourtant politikimaw bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ marché u bɛ ko bɛɛ kɛ politique kɛnɛ ye politique kɛnɛ de aw y'a fɔ cogo min na so ni kɛnɛ n'i b'a boli de ka taa de mais yan ni mɔgɔw bɔra k'a fɛngɛ sɔrɔdasi dɔw bɛ bɔ dɔrɔn k'a fɔ k'an ye fanga minɛ parce que marifa de b'u bolo donc ça veut dire que démocratie jusqu'à présent an ma a faamu kosɛbɛ a kan ka faamu cogo min na donc ni ko kɛra dɔrɔn karisa don a ka nɔgɔ an bɛɛ lajɛlen don donc de 2000 coup d'état kɛra fo ka na se fii ma n'i y'a fɔ coup d'état fila de kɛra u ye minnu fɔ coup d'état kɛlen ko maracogo man ɲi u b'a fɔ ko gouvernance ko lakana u y'o kuma fɔ ko élection kɛli man ɲa u y'o kumaw fɔ fo ka na se kalanko ko kana se syndicat ko nin bɛɛ de donna a kɔnɔna na a fɔ k'a man ɲi c'est normal parce que n'i bɛ sinan bɛ yen fanga sinan bɛ yen o de y'ale ka baara ye a bɛ meeting kɛ a bɛ marché a bɛ conférence de presse kɛ ka mɔgɔw kunu ka fɔ baara min bɛ ka kɛ a man ɲi walasa ni élection min bɛ nalen minnu bɛ fanga na u kana fanga sɔrɔ mais o kɔnɔna na ni coup d'état kɛra mais bi n'an jɔra k'a lajɛ est-ce que fɛn min fɔra yanni o cɛ est-ce que an ye nɔ y'a la wa ɲininkali bɛ yen nɔ problème ɲininkali o de aw ka ɲininkali o de ne bɛ se k'a fɔ i tɛ se k'a fɔ ko nɔ ma y'a la baara dɔw kɛra i n'a fɔ jumɛn baara minnu kɛra a bɛ se k'a fɔ baara minnu kɛra a ma ɲa de a ma sira sɔrɔ parce que coup d'état min kɛra min kama n'u ko lakana ko sisan aw yɛrɛ y'a fɔ sisan sɔrɔdasi minnu fatura n bɛ ka kuma nin yɔrɔ in na bi sɔgɔmada kunu fo ka na se bi mɔgɔ tɛ se ka bɔ Koro ani Bankasi ka na Mopti lakanabaliya sababuya la lakanabaliya parce que Bankasi donso minnu bɛ yen u kɛlen bɛ ka sira tigɛ mun kosɔn kɛlen c'est parce que jamana mara tɛ yen ni mara tɛ yen bɛɛ b'i sago de kɛ o u kɛlen bɛ ka sira tigɛ minnu ye fonctionnaire dɔw ye u tun kan ka taa Koro u tɛ se ka taa a daminɛ kunu fo ka na se bi ma est-ce que ni fanga bɛ yen o bɛ se ka kɛ wa Mali kɔnɔna na
ko korokaw tɛ se ka na Bamako bi u tɛ se ka se Moti Bankaskaw tɛ se ka na koro tɛ u tɛ se ka na Bandiagara parce que Bandiagarakaw de ye sira tigɛ donc ça veut dire que n'i ko lakana sira an y'a ye o don vers Gao au nord Milaka fan fɛ mɔgɔ caman sara ye diɲɛ don o don a ye min fɔ Sikaso région tɛ Segu région tɛ Moti région tɛ o tɛ kuma fɔ Kayi région tɛ fan bɛɛ de minɛnen don o don i b'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ u ye mɔgɔ hakɛ de sara u ye kariw lajɔ mɔgɔw ma se ka sɛnɛ kɛ donc ça veut dire que olu minnu bɛ yen bi an bɛ olu de ye a tɛna se k'a fɔ ko nin ko kɛra depuis non non an b'olu de ye parce que e de ko a man ɲi i y'a ta surtout que minnu b'a an kunna o ye sɔrɔdasiw de olu ka baara don donc an bɛ o yɔrɔ in na an b'a fɔ u ye baara min kɛ an ma nɔ ye an ma nɔ ye parce que olu de y'a fɔ ko le terrorisme olu dun bɛ k'o kɛlɛ donc depuis k'u nana a problème bɛ ka continuer n'a fɔra ne ye dugu minnu fɔ a libéré la bi mais o ma sɛnɛ kɛ o parce que n'i ma danni kɛ o kɔni c'est fini o yɔrɔ dɔrɔn tɛ n ye Mondoro fɔ yɔrɔ caman don donc o ye o ta fɛngɛ ye min ye école ko sira ye aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ sisan aw kan na k'a fɔ ko examen bac bɛ yen lundi DEF min kɛra an bɛɛ y'a ye a ko kɛra cogo min na grève bɛ yen dɔw y'a fɔ minnu bɛ ka surveillance kɛ dɔw ye mécanicien ye dɔw ye sɔrɔdasiw ye dɔw ye donc ça veut dire que o fana an denmisɛnninw an denw ka avenir ko bi ye problème ye hali ni minnu ye examen DEF kɛ jɔn de bɛ na a baara a corriger sɔrɔdasiw ko k'olu t'a corriger enseignant école maître bon bac bɛ na kɛ an t'a dɔn a bɛ na kɛ cogo min na o problème bɛ yen an bɛ yɔrɔ min na fana kunun an y'a mɛn ORTM kan ko syndicat dɔ bɛ yen CSTM k'u bɛna ka taa grève la le 30 72 heures de grève a y'o de mɛn bon min ye fɛngɛ ko ye kalafili ko mais kalafili ko fana an ye min ye bi n y'a fɔ coup d'état 2 de kɛra coup d'état fɔlɔ 18 août fo 24 mai mais an y'a ye baara dɔ tun kɛra pour que an ka se ka taa kalafili la an ka loi min bɛ fɛngɛ o tun baara tun kɛra o kan min ye député fɛngɛ ye kuma ko loi organique baara tun kɛra o kan donc baara dɔw tun kɛra pour que an ka se ka taa élection la mais depuis que ninnu 24 mai coup d'état kɛlen fo ka na se bi ma fɛn bɛɛ jɔlen don dɔw b'a yɛrɛ kalatɔ o kuma a ɲɔngirilen don nin waati min a jɔlen don or layidu dun talen don k'a fɔ ko transition ye kalo 18 ye kosɛbɛ layidu de talen don ni loi tɛ baba ko loi tɛ a kɔrɔ non mais an bolo kumakan i ka serment layidu i ye layidu min ta o ka girin ni loi ye nka maaw bɛ ka bɔ ko ka dɔ fara transition ko ka dɔ fara waati kan dɛ u m'a fɔ parce que an bɛ se ka fɔ minnu bɛ ka fɔ o ye an bolo o ye ça c'est du théâtre an bolo théâtre don même ni taali ni théâtre ye métier ɲɛnama dɔ ye on b'a fɔ ko entre guillemets c'est de la théâtrisation parce que minnu kan k'a fɔ ko an b'a fɛ ka dɔ fara a kan olu ma bɔ k'a fɔ parce que olu ye an bolo autorité de kan k'a fɔ ni autorité kumana ça c'est qu'on appelle les voix autorisées président de la transition b'a kuma fɔ premier ministre b'a kuma fɔ a ministre b'a kuma fɔ an ma deli ka même officiel k'a kuma fɔ k'a fɔ an b'a fɛ ka dɔ fara transition kan donc a tɔgɔ kɔni an bolo o ye en tant que responsable an tɛ o jate ani jamanadenw yɛrɛ bɔra ka laɲini kɛ jamanadenw ye jɔn ye o ye peuple de bɛɛ peuple ye jɔn ye peuple bɛɛ lajɛlen de mais voilà peuple ye jɔn ye peuple tɛ Bamako dɔrɔn ye o ne bɛ ka min fɔ sisan ne m'a fɔ korokaw tɛ se ka bɔ ka na Seware wa olu tɛ peuple ya peuple ye jɔn ye le peuple a bɛ consulter ni par voie ni an taara an ka constitution kɔnɔ par voie référendum peuple bɛ consulter ten de ani ni élection kɛ o fana n'i b'a fɛ ka ɲininkali kɛ référendum de kɛ ka peuple ɲininka c'est ça là c'est o de ye peuple ye. nka e bolo est-ce que a tun b'o bɔ k'a fɔ ko ni dɔ kan ka fa transition kan ka référendum organiser o la o tɛ wari tiɲɛ dɔ ye tuguni jamana kunna. non même ko o de ye peuple ye mais bi référendum ko kuma tɛ yen o parce que ni référendum ko kuma fana fɔ
an ka gafe fana bɛ yen min b'a fɔ an kan ka taa cogo min na parce que chronogramme tun bɛ yen min ko le 31 octobre an bɛ référendum kɛ Sogel premier ministre Sogel a taalen CNT la a ko k'a bɛ chronogramme waliya u y'a ɲininka ko chronogramme min tun labɛnnen don k'a b'o waliya donc n'a b'o waliya ça veut dire que 31 octobre révision constitutionnelle référendum kan ka kɛ bon n'o fana kan ka kɛ chronogramme kɔnɔna na n'i taara o jateminɛ déjà le 15 au 30 août révision audit du fichier électoral kan ka kɛ fichier min bɛ yen o kan ka auditer mais o baara yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ donc baara minnu bolodalen chronogramme kɔnɔna o tɛ yen bon n'a ko a b'a waliya ça veut dire que bon kuma dɔ bɛ yen donc c'est pour dire que fɛn dɔw c'est pour ça ko ma peuple bɛ consulter ni par référendum o consultation tɛ yen donc peuple ko an ka o ko c'est pour te dire tellement que aw kana peuple ko kuma fɔ parce que Bamakɔ yan mɔgɔ b'a minɛ k'a fɔ n'i ye mɔgɔ dama dama bɔ dɔrɔn b'a fɔ c'est le peuple à parler c'est pas le peuple même ni Bamakɔ kurakaw bɔra n'u ko le peuple mais kabalakaw ma bɔ cɛbalikaw ma bɔ donc an k'o yɔrɔ to yen an ka taa ni an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka taa ni tiɲɛ jamana ye an bɛɛ bɛ jamana in fɛ. Ayiwa i ka kuma la i ye da sera ma k'a fɔ an ka kalanko ko yɛlɛmaliba ma k'o la fo ka taa se lakana ma waati min na fana tun bɛ dafili maaw t'u laɲini yɔrɔ kɔ i n'a fɔ kiri ta fan fɛ u y'a jira k'a fɔ jamana kiri ko a ma tile fo ka taa se sɔnnibaw ma n'o ye coalition ye yala o fan fɛ ka daminɛ kurita kɛ waati la kana bila bila e bolo yɛlɛmaliw kɛla o dakun ninnu kan wa. I b'a dɔn justice ko n'i ye jateminɛ kɛ an minnu ye bɛ politique la i tɛ se k'i da don a la kosɛbɛ ka don a kɔnɔ c'est comme armée fɛn min b'a kɔnɔ olu dɔrɔn de b'a dɔn l'armée c'est la grande muette justice i tɛ se k'a fɔ karisa ma karisa ye sonyɛni kɛ ni sɛgɛsɛgɛli ma kɛ k'a minɛ k'a nɔ minɛ ka kiiri k'a kan sinon ils sont présumés innocents mais n'i ye jateminɛ fɛ o effectivement o M5 ka fɛn kɔnɔna na o bɛɛ tun b'a kɔnɔ mais bi ne tɛ se k'a fɔ ko rapport de ye de 18 août fo ka na se bi ma an ma rapport ye k'a fɔ karisa ye nin kɛ tan karisa ye nin kɛ tan mais ce qui est certain an ye jateminɛ min kɛ n bɛ misali kelen dɔrɔn de di wagati dɔ la u ye maa dɔw minɛ k'u tun b'a fɛ ka jamana dafiri mais kiiri taara ka yira k'a fɔ u nɔ t'a la u y'u minɛ cogo min na a ma ɲa donc ça veut dire que o yɔrɔ ye baara dɔ mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka est-ce que sariya y'a ka baara kɛ pour que u ka se k'a minɛ wa parce que cour suprême y'a yira k'a fɔ u minɛ cogo u garidile cogo a ma ɲa u ye misali kelen misali filanan coup d'état min kɛra le mois de mai passé 24 mai Mokhtar Wan ani Bandaw u bɛ bolo la ministre de la justice yɛrɛ k'a fɔ ko maaw bɛ se ka taa bolo la dɛ mais non a y'a fɔ n y'a mɛn mais ne y'a ye avocat fana k'a taara u ma sɔn a ka don olu fana f'u ye bi na u ye cour de la justice de la CEDEAO fɛngɛ u ye État attaqué Mokhtar Wan ani Bandaw donc ça veut dire que ni u kan ka minɛ an bolo n'a y'a sɔrɔ justice de nɔ b'a la de y'u minɛ on peut comprendre mais ni justice m'u minɛ k'a fɔ u b'u ka so i tɛ bɔ i ka so an bɛ se k'a fɔ o fana n'i ye o jateminɛ k'a fɔ sariya sira la o fana maliyɛnw k'a lajɛ est-ce que sariya don wa est-ce que sariya tɛ wa i b'i ka so mɔgɔ k'i bali ka bɔ i ka so hali ka taa sugu la donc an bolo n'a y'a sɔrɔ u ye ko dɔ kɛ maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko n'u ye nin kɛ u minɛnen don o kama justice bɛ b'a fɔ ko mandat de dépôt olu bɛ fɛn k'a kan mais o si t'a la donc o ye fɛn dɔ ye donc o yɔrɔ ye n'i y'o fana jateminɛ en tout cas minnu bɛ an kunna bi n'u ko fɔlɔ-fɔlɔ justice tun tɛ ka baara kɛ a ɲɛ ma olu dun kelen bɛ ka ninnu kɛ
donc anga malio kanga u yere nyiniga est-ce que anga ni justice ninduwa ou bien folota de kanywa be dinde kali aywa hanye famille chama sorola kalamba la dunia ka fo club radio Savar FM le lamela silike kabo kabala zone universitaire la émission yi suni kine kala siya o majuma ka demne ne kan tan ani woro la kanabla aywa ne kan tan woro manat man sanga bi sabay fo ko tabla ne kan tan ani shekina bilasi o mam dirisa kone bago fe ani ne abukar kanunti bi ambe ka kuma babum kan wodi ka demne 18 août la 2020 fo kanabla ni watini na no bena le 20 ma yala femun kala kona ko be to yadi aywa amado aya ida sela kodem maye parti politique maye ani mouvement warabe no jigiya kuraye ni watini na fanda sama baroko na tuka mina ngunu kan be ko afo ko ka do fraternation wati kanga ka famille jume ko bolo baramunu bobolo est ce que do ma franga biye wa walma justement mun fola ya jatim photogramme na kuma kanga dawde ma naka parti convergence pour le développement du Mali kodem coup d'état kele ay communiqué doké ka condamné mais ka yira ka fo sodasu tu hakilna min fo o don o ko ni tara alaje o ka déclaration folo par le porte-parole colonel major Wagi Ismail Wagi o ko ku be transition mi madlika nyoye transition courte mi wati je jango fiu antaba bako ka to laje dron aka déclaration folo kérodi on va faire la transition la plus courte donc ou de fond sodasudo ama ba sodasu bi kalidi aka kalikan sur le ko kana kalikan te wuli de mais clifla konnana aya yi parce que a wakati ko ma ko ba de civil là après ko civil ou militaire akuma yelemana mais anga parti antu nga communiquer mais ngango transition manga nga temet kalo tani flaka kadam ne kalo segi ani kalo tani flaka parce que ni a mes transition transition coup d'état ni institution avant juma ba on kan todo ayi aflade nyongri jabana joasi bawo flade nyongri présidence ani assemblée donc encore nodo il faut que élection ka ke ka président sugandi ani ka assemblée sugandi donc au bara puisque bara do tun kelendo mina tumbe déjà élection 2018 année 2020 élection tun kelendo donc encore kalo segi ani ka kalo tanifla mais concertation min kera o tara blani kalo ta ani segi basité parce que o anga déclaration yi mais ni jama benaka en tout cas munu concertation ke antunte parce que ama wele donc munu ya ama wela keneka do wele la do mo wele keneka bebo do concertation ke radio gomina mais on a ta kalo tanu sigi u yo ta kata akara kata uniside ko nyoye u benaka donc o de benkai bon ni benkando ante se ka fo bi tant que ulu ile ma wuli ka ulu ile ma bo ka fo antu ye kalo tanu sigi de fo ayan kali o de kan bada wa kali kan aka prestation de serment ali ni asim li ya prêter serment si bela uyu kali de ni ya discours yi ko kalo tanu sigi konnana ku be élection mi mo mi ma de ga nyoye ku be élection mi mo ta fo ko mo war ko tala mauna marala ko kera ko voilà o kali kan be a discours bi 25 septembre 25 a discours bi bon ou bre ou flabé ou kali c'est le serment bon o de kamane ya fo nga kuma daminena ngo o wakati fo kana le 24 mai para keraw ou est parti politique be wili ka société civile wili ka expert wili ka barake pour que kala fili ka se ka ke mais du 24 mai faut qu'on a bima o bara munun kera parce que ni sokel ga premier ministre ga sokel te premier ministre am sa fo premier ministre ga plan d'action mi conseil na bara munun tun kere no aba fe ka se ko na foto wodi loi électorale at bara tun kere no ka bi se ko ka mi organe unique bara tun kere ko ka bi se ko ka
la loi organique loi dɔ de bɛ yen cour constitutionnelle kɔnɔna na ko loi organique o de b'a fɔ député ni par exemple Kati ye député wolowula ye Segu ye député Segi ye des trucs comme ça a loi de b'o fɔ o loi k'a bɛ a baara kɛr'o kan mais k'a bɛ segin a kan olu baara bɛɛ lajɛlen jaabi bɛ kaban a bɛɛ bɛ yen kaban a tɔ tora k'a dɔrɔn a tun bɛ ka taa CNT la CNT k'a voté mais k'a bɛ segin o kan mais pourtant n'i y'a ka plan d'action lajɛ o réforme 2 milliards 500 millions concertation ba min na kɛ voilà o concertation ba min na kɛ o dɔrɔn de o musaka de kan ka don a la les assises nationales de la refondation bon alors que deni fana kɛra ne ye deni ko kuma fɔ yan dialogue national inclusif bon o fana jaabiw bɛ yen o jaabiw bɛ yen mais 1992 la conférence la première conférence de 1992 la conférence nationale ATT Moussa Traoré Bini ɲɔgɔn ye ba min kɛra o de ye sariya sun ta o ye fɛn kɛ n'i taara o rapport kɔnɔna lajɛ fɛn caman fɔlen don a kɔnɔ hali sini a ma lawaleya o bɛra k'a fɔ olu ye ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɛ o ɲɔgɔn ye min kɛ o bɛ yen o jaabi fana bɛ yen a bɛɛ ma ban fɔlɔ o fana bɛ yen bon e justice ko min fɔ yan il y a les assises nationales sur la justice au kɛra o les assises nationales sur la décentralisation au kɛra les assises nationales sur l'éducation au kɛlen don nin bɛɛ kɛra par exemple a dɔw kɛra ATT ka wagati kɔnɔna na donc e yɛrɛ bolo a dɔw kɛra IBK ka wagati kɔnɔ mais o bɛɛ jaabi bɛ yen donc vaut mieux que Mali ka problème tɛ an ka si ka ɲɔgɔn ye an ka si o tɛ minnu fɔlen don o ka lawaleya ayiwa nka est ce que bolo a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lawaleya nin waati kunkurun kɔnɔna la barisa maaw bɛ ka siran min ɲɛ ko ni élection kɛra nin waati kunkurun kɔnɔna la ko maaw siranna min ɲɛ 2013 waati la barisa u y'a ye k'a fɔ mankan kɛla député sigi min kɛla mankan caman kɛra la maaw wulila k'a fɔ ko kalan minnu tala olu ka yɔrɔ la a kɛra Sikaso Bamakɔ commune dɔ fana kɔnɔna la a kɛla u yɛrɛ k'a fɔ fɛn caman bɛ k'a ma ɲɛ ko kalaw taara mais jaabiw k'u ma ɲɛ donc est ce que e bolo ni an taara nin sira fɛ élection nana kɛ an bɛ ka siran min ɲɛ kala taa crise post électorale yala an tɛ est ce que an tɛna bi o dɔ kɔnɔ ne min bɛ ka kuma ne ye député Spolio ye ayiwa maa minnu ka e bolo maa minnu ka jaabi dara jaabi b'a dɔ la ne b'a la ayiwa koro an député naani de tun an y'a sɔrɔ terrain kan cour constitutionnelle y'an bi n b'a la kosɛbɛ donc an ye collectif dɔ constitué comme le collectif des députés spoliés bon maintenant n bɛ hakili jigi kɛ mɔgɔw ma tuma bɛɛ ne b'o fɔ coup d'état minnu delila ka kɛ Mali la kelen tɛ yen dɛ min kɛra sababu ye élection ye kelen tɛ yen hali min kɛra justice la ce n'est pas les élections nka élection jɔyɔrɔba b'a la dɛ oui mais c'est ça mais élection tɛ o parce que n bɛ ka min f'i ye mun n'an b'o fɔ en tant que collectif l'imam Mamoudou Diarra ale tun b'a collectif kɔnɔ l'actuel ministre Umaru Diarra imam Umaru Diarra donc an ye démarche kɛ an de taara fɔlɔ ka taa Aïdara fɛ ka kuma démarche kɔnɔna na an taara M5 la maître Muntaka Tall u ye ale de bila ka an reçoit M5 kɔnɔna na a bɔlen religieux fɛ yen nɔ non a ye yɔrɔ caman kɛ an ni IBK yɛrɛ sigira o nin ko in kan an ni IBK sigira an ni mɔgɔ caman sigira nka kuma la télé la an ni M5 sigilen parce que radio an bɛ ka nin min fɔ nin cɛ témoin ye don kosɛbɛ n'i ye nkalon tigɛ mɔgɔw b'a dɔn a bɛ se k'an wele k'an ɲininka a bɛ se ka maître Tall yɛrɛ wele k'a fɔ Amadou y'a tɛmɛ an ka plateau kan a ye nin fɔ nin don kosɛbɛ ale de y'an reçoit imam Mamoudou Diarra tun b'a kɔnɔ o don o ko an ma k'olu ka kɛlɛ o tɛ an ka élection ye dɛ olu ka kɛlɛ kunba olu ka kɛlɛ u ka kɛlɛ ni an ta ɲɔgɔn ye sira la olu ta ye u ye gouvernance de u ye IBK bɛ mara kɛ cogo min na est ce que a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na mais u y'a bɔ ɲɔgɔn na o ayiwa olu y'a bɔ ɲɔgɔn na o
ou ko seulement ni ou ka même ou ka fena be na nous memorandum lajé ita ya kono même tout dernièrement là premier ministre est allé à CNT là, moi je l'ai suivi a ko élection qui era sababu ye ka fin déclenché ça c'est au député sigi notez Moussa Traoré Modibo Keïta mini élection ko tumo be ya ateti Moussa Traoré mini élection do il est mis forcé Amadou Aya Sanogo hein c'est le foquet né dronodi ay ateti mini élection do il y a une élection qui est en 2020. Non, what il a fait, Amadou Aya Sanogo ta what il a. Élection t'es où? Élection t'es mais mao concours de co élection mon label. Non, élection t'es. Élection t'es allez conquérir pour bailler mi et la canacodi. On peut mal connaître ça. Agalok. Agalok de coup bien déclenché où? Aïwa. 2012. 2012. Agalok problème de yad de fenêtre. On a un problème. A mutini de kera kati. Donc c'est où élection où? Élection côté. Donc maintenant, il est quand sur 2020. Élection Théo. Mais parce qu'avant, non, mais c'est-à-dire qu'avant même, le M5, M5 tout est, mais manifestation bas, il m'a mis manifestation bas mounouké. Son élection législative est hacké. Pourquoi Boubé gagne? Élection. C'est-à-dire que c'est-à-dire que ni politique là, au de comme démocratie, on peut apprendre. Mais en démocratie, tout le monde a une histoire qu'on a fait un cabo. Ni combien qui au de cadre de bafo non. Sinon, même les M5, le premier mort c'est où? Élection là. Bon, follow me ça. Ce n'est pas les 11-12 ans. Moi, ça c'est le jeune Tata Koulibaly à Sikasso. Il faut forcer Taraï. Mais on dit M5 même il n'y a pas. Ok, la élection connue là. Mais ok, parce que l'élection, ça veut dire l'élection quelle est? Le résultat, non, administration de publication non. Cour constitutionnel a publié 2 minutes. Comme on a fait un yélama. Sikasso quand Borakou Masson. Au clé de fait, le jeune Tata Koulibaly à Sarao de là. Il y a femme. Donc, au fait, on crée au Wakati de là. Et M5 a profité à Konana. Sinon, 2 ans, il a profité de. C'est pour ça qu'ils disent que c'est-à-dire que c'est l'effet déclencheur. Alors que ce n'est pas l'effet déclencheur. Parce qu'avant ça, Boulevard Kono, où tu es, nous avons chose, Boubé gain, pour que Boubé ait démissionné. Où il est sorti bas depuis ce moment où il y a d'amener quand nous rencontré. Juste après Boubé est allé parce que Boubé de tout y fort député ou nous tomber oui coup à l'état avec la loi comme délai prolongé faut cour constitutionnel arrêt d'obo atlaka arrêt flana bo donc wakati de ça mo ñu ñoo yé ka faut aller kata. Et donc, ça veut dire que ce n'est pas les élections. Parce que c'est quelque chose qui nous intéresse au plus haut niveau. La communauté internationale, c'est déjà au Moro Nalé. En le collectif que je disais. Au coup, bon, quand nous avons Mali, nous avons problème d'eau. Parce que nous avons fait l'élection d'eau. Ils ont professeur Chamali Nara. Nous avons conseillé nous rencontrer qu'à fin la dit que bon, que si ça, il y aura un woro de nous. Ko ka élection annulée ka reprendre ka partielle ayoro la Allah so nga sérieux mo fo non bon ça dit que atumse ka ke atumse ka ke cour constitutionnel tumse ka rétroquer bon tout cour constitutionnel mais atumse ka ke ka élection annulée au yorona ou bi sega ka cour ba musaka bo ko ba surveiller c'était que cette circonscription électorale donc mais les M5 n'a jamais accepté ça. Parce que pour eux, il fallait qu'il y ait Kakabi. Mais d'accord, mais je dis que un démocrate ne va jamais être ce qu'a fait qu'il faut qu'à coup d'état là. Ni à Kedron, Mali ka Saré Sumbala.
aujourd'hui, parce que la Constitution a suspendu. Donc, Constitution sera fait, c'est un crime imprescriptible. O fɛn dɔ n ka sariya sun kɔnɔ. O de sariya sun kɔnɔna na. N'a suspendé an bɛ se ka fɔ a ma suspend. Kosɛbɛ. Voilà. An ye faamuyali caman sɔrɔ la ka lamɛnw ladɔnniya k'a fɔ kulo bɛ radio Safari FM de la émission ye suni kɛnɛ ye. Siga t'a la. Bi an bɛ ka masala min kan o de ye ka daminɛ 18 août 2020 na fo kana bila sisan na fɛn minnu kɛla minnu ɲɛna minnu ma ɲɛ an bɛ ka kuma o babu de kan. Siga t'a la. An ka maa welelen tun ye maa saba ye Amadu Ayale bɛ an bolokɔrɔ ale ye Kodɛma ye fo ka taa se Jigakura mouvement ma. Siga t'a la. An ka maa wele filanan ale ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban nka maa wele saba kɔni Seydou Jawara n'ale ye Parti Lumière africaine pour l'Afrique ale ma kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ. La manière sian ka maa wele filanan ale ye Basaro Sila ye urgence panafricaniste ale y'o ma ye Basaro Sila i ni wula. Baasi tɛ kɔni i ka foli kan ka ɲɛsin lamɛnbaaw ma. An bɛ bɛɛ fo an bɛ yafa ɲini kɛ retard la. An bɔra so depuis 15 heures. Kosɛbɛ. Mais pour au niveau la embouteillage ko ye. Ayiwa. Bɛɛ b'a dɔn o de la an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ o la. N'Ala sɔnna an bɛ fɛnɛ fɔ kosɛbɛ an ka wuli dabili la o la an donna masala kɔnɔ kaban di ka daminɛ 18 août 2020 na fo kana bila sisan na urgence panafricaniste ma ye e yɛrɛ ka faamuya ye jumɛn ye baara ninnu taabolo kan. Bon n'i ye 18 août ta k'a lajɛ ka na se bi ma. Maliyɛnw bɔra ko dɔ de kama. Kosɛbɛ. Maliyɛnw bɔra de ko jamana bɛ ka taga bolo min na k'a man d'u ye. O kɔnɔna la Ala y'a kɛ minnu bɛ ɲɛfɛ bi olu nana ka na ko olu bɛ se k'a yɛlɛma. Parce que n'i nana fɛn ta kɔni c'est que e de bɛ s'a la. Kosɛbɛ. Donc ils nous ont donné de l'espoir k'a fɔ que eux ils sont aptes aujourd'hui pour jamana bɛ yɔrɔ min na k'a bɔ yen ka taga n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la. Mais malheureusement n'i ye ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la les choses ne bougent pas. Parce que nous faisons partie de ceux qui les ont soutenus depuis à Damne là. Mais il faut que honnêteté intellectuelle quand il permet de biga fort, tiens la faut dégager. Surtout en te ou juger ni ou à Tarabolo Tchama. Nous on les juge sur le défi sécuritaire. Nous on la kana de kagela hombolo parce que on va dans transition bien non. Devrait être on a élection de glan beta. Transition à vocation réelle. On a élection de guerre beta. Donc mais ma foi ma nganya ka force ressource. Donc wakati jan de ko soutenir bolon on wakati jan me ko kala DPM center donc avec ski. On est avec les gars, on est en fin de nous faire kata doumam ta jelou di am se fin felan bolo ke donc on est vous soutenir on sera bla ou contrôle là mais force est de reconnaître que ça ne va pas c'est à dire que sécurité niveau là amélioration donc au kama ne bu juger ni ode parce que olu were fana yu were bla fin chamana ku da do fin chamana fait munu ne ka famu la o mangate ku da do la il a fɔ jumɛn il n'a fɔ l'éducation ko nunu il n'a fɔ syndicat wa kɛlɛ ni fɛn minnu bɛ non i bɛ fɛn dɔ kɛ syndicat dɔ yan fɛ i bɛ fɛn dɔ kɛ n'a ma kɛ nin bɛ dimi c'est à dire que stratégiquement ne bolo ou même moyen de sɔrɔ cadre de sɔrɔ ka di mɔgɔ ninnu bɛɛ wele ka f'u ye ok anw bɛ yan nɔ pour 18 mois de et 18 mois ni problème ninnu an tɛ se k'a gérer jamana tun bɛ problème na et sanction kun b'an kan nin fɛn bɛ kɛsi falen ba tɛ n'an ko k'an bɛ nin ko ninnu ɲɛnabɔ sisan tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se donc an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka transition kɛ bi jamana mago bɛ lakana la aw ka to an ka lakana kɛ aw ka revendication ni fɛn minnu bɛ yen nɔ a y'a ɲɔngiri fɔlɔ pour que au moins an ka lakana sɔrɔ kɔfɛ ni régime démocratique mun nana mun élira aw bɛ na aw b'a ka fɛnw k'olu la mais c'est des patriotes comme nous u bɛ jamana in fɛ i n'a fɔ anw donc u bɛ sɔn ils seront obligés o la ka sɔn de quoi ils n'auront pas le choix u bɛ sɔn de parce que o la vous avez été honnête avec eux ka jamana situation fɛnw bɛɛ yir'u la mais n'a y'aw da don o la mɔgɔ dɔw wulila kɛrɛfɛ UNT mɔgɔw bɛ kɛlɛ la syndicat wɛrɛw bɛ kɛlɛ la n'i ye dɔ ta d'a ma ka dɔ ta to dɔrɔn i ye mankan wuli. nka maaw ko i ta ye continuité de ko k'a fɔ baara dɔ tɛ yen o man ka bila kɛrɛfɛ k'a fɔ. non vous savez c'est vrai que i ta ye continuité de nin kuma in yɛrɛ c'est pour parce que i ta ye continuité de raison pour laquelle an bɛ nin ɲini u fɛ o sinon ninnu ka loi in adoptera depuis kuma jumɛn je pense que c'était en 2016. Article 39, 2016 il était 16 octobre 16 ou bien 2016 mon lama 2016 15 octobre 2016 donc mon lama ke l'état c'est une continuité on est d'accord mais du moment où un régime démocratique on commence à gagner là-bas un régime qui est là pour 18 mois les boulots priorité quand on a fait on dit ni dans l'état c'est une continuité ok mais nous sommes la transition on met à faire notre kama et on bien parce que grand social bouillera et moi il y a qu'à faut que il veut qu'on me takabulu na ou takabulu nyuma donc si ça on en a et on en a sur jamana be état muna pression et communauté internationale doit pression ni fait olu ba nga fan be fait donc ni malé na sigi entre nous mo cité ga va faire maliga chiza
ne m'a yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ da k'a fɔ ko Mali ka ci mais n'u tun ye olu cadre suguya ninnu sɔrɔ ka fɛnw yira k'a fɔ syndicats ni fɛnw aw jɔ an b'a ɲɛnabɔ mais anw tɛ se aujourd'hui on n'a pas les moyens les ressources nécessaires pour que ka se ka fɔ nin problème ninnu gérer donc an b'o olu to yen nɔ ni régime wɛrɛ nana a b'olu kɛ moi à leur place ne bɛ n baser mun kan kosɛbɛ o kun ye lakana de bi Mali kun mago bɛ lakana de la et surtout a fɔra ko sɔrɔsiw de don donc olu de b'a ɲɛdɔn a bɛ kɛ cogo min na olu de b'a ɲɛdɔn donc n'an nana k'a ye k'a fɔ hali o sira fana fɛ problème caman bɛ yen dugu caman bɛ yen attaques bɛ ka continuer ka kɛ fɛnw bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ donc on se dit à vrai dire ça ne va pas et ça ne va pas kow tɛ ka évoluer kow b'u nɔ la toujours donc an bɛ au niveau la bi nous on pense vraiment que le bilan est vraiment négatif. N'ala sɔn an ye faamuyali sɔrɔ o la o la an b'an ɲɛsin Amadu Aya ma an y'a fɔ labɔ ɲɛna cogoya min na ko bi kɔni dafejɛ a ka kɛnɛ kosɛbɛ ko lamɔ sɔnni kɔni an bɛna nin yɔrɔ sira labila o de ye Amadu Aya an bɛ fɛ ka dɔn e yɛrɛ bolo avenir jumɛn bɛ transition na barisa waati min dira kɔni a tɔ man ca kosɛbɛ. Bon avenir min bɛ transition bolo a bɛ minnu bɛ ka terrain kunkolo la an kun tun ye min laɲini u fɛ coup d'état filanan kɛlen u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ ko inclusif même communauté internationale u y'u de ladilikan d'u ma a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ Mali de fɛ bɛɛ bɛ Mali de fɛ bɛɛ b'a fɛ an ka bɔ dingɛ kɔnɔ maa si tɛ gɛlɛya fɛ parce que transition yɛrɛ mɔgɔ tɛ sinaya la. E bolo maaw ka fara ɲɔgɔn kan oui nka o tɛ assise wa non assise dɔrɔn tɛ o tɛ assise dɔrɔn c'est à dire que n'i y'a ko inclusivité parce que assise je dis que déjà fɛn caman kɛlen don o bɛ yen kosɛbɛ parce que même gouvernement in don min gouvernement bɛ former le deuxième gouvernement ne hakili la o don an nana yan kosɛbɛ a résultat bɔra ka sɔrɔ an bɛ studio kɔnɔ an bɛ studio kɔnɔ yan o don o y'a sɔrɔ ne ka kulu ye premier ministre ne ka kulu rencontré a don kelen yɛrɛ ayi sɔnni o ka kɛ kulu dɔw tun bɛ yen u tun bɛ ka ɲɔgɔn ye parce que u y'a fɔ k'u ka papiers bila ka taa CV bila ka taa dɔw tun bɛ ka ɲɔgɔn ye pour k'u ka CV bila ka taa gouvernement bɔra o y'a sɔrɔ dɔw ka sɛbɛn yɛrɛ ma se fɔlɔ dɔw yɛrɛ ka sɛbɛn ma se fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye la donc ça veut dire que minnu ko inclusif ma kɛ parce que parti politique ani société civile ani fɛn kulu de tun kan ka mɔgɔw bila ka taa ka kɛ ministre ye an bɛ ko o ma se ka kɛ même CNT ta fana kɛra ten ten donc je pense que o de ye transition jɛ sigika kuma nin tɛ koyi baara minnu kan ka kɛ par exemple n b'a fɔ ko CNT n'i taara a décret lajɛ ko kulu de bɛ mɔgɔw bila ka na f'a ko par exemple je parle de cas de parti politique comme ne ye parti politique an kun kan ka mɔgɔ 21 de sɔrɔ Mali parti politique an m'a fɔ k'a ka dɔgɔ dɛ mais u tun k'a kɛ ka parti politique fara ɲɔgɔn kan parce que an bɛ fara ɲɔgɔn kan u b'a dɔn ka u ka an ka mɔgɔ 21 bila ka taa n'u taara an b'a fɔ n'u taara an tɔgɔ la la presse n b'o kuma fɔ dɛ olu fana kan ka mɔgɔw bila ka taa n'a dɔn a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn a ko kɛra cogo min na donc ça veut dire que déjà o y'a jɛ maintenant min kan ka kɛ je pense que comme bɛɛ bɛ malien fɛ Mali fɛ jusqu'à présent hali ni mɔgɔ ma don gouvernement na u ka mɔgɔw wele k'a fɔ sisan transition tɔ ye kalo 6 ye an bɛ mun de kɛ n'an sigira ka kuma o kalo 6 in kɔnɔna na e bolo yanni ka tila o kuma la est ce que waati yɛrɛ a tilancɛ tɛ kuma ye min ye mais c'est ni bɛ se ka kɛ ni journée parce que transition n bɛ ka min fɔ c'est à dire en réalité transition objectif ye 2 de koyi Mali la la sécurité et l'organisation des élections ka lakana sabati ani ka élection 2 ye parce que même kurunin ka élection caman min bɛ yen an y'a yɛrɛ dɔn k'a fɔ ce n'est pas la peine commune ni fɛn don parce que loi dɔw bɛ commune ta in na k'a fɔ olu bɛ se ka to yen fo élection wɛrɛ o de kama n'i ye Bamakɔ lajɛ olu bɛ yen ce n'est pas illégal an ko président ani député ani président u k'a kɛ couple ye parce que wari fana tɛ jamana in kɔnɔ koyi jamana fanba minɛnen don impôt tɛ ka dɔn gɛlɛya bɛ yen kɔfɛ minnu bailleur minnu bɛ ka wari bila ka na u tɛ ka wari bila ka na donc problème de bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali tɛ se ka embargo kun bi an tɛ se ayiwa donc c'est pour dire que il faut que an ka c'est à dire que an ka ɲɔgɔn ye an ka kuma kan Mali ko don n'an sigira
une journée société civile parti politique acteur minnu bɛ yen n'an sigira ka kuma Mali ko la an bɛ se ka bɔ mais tant que an ma se ka kuma comme ça la min ka di n b'o kɛ a dɔw fana b'a sama. Ayiwa ala k'an kisi o ma. Amin rabi an ye faamuyali caman sɔrɔ la Dirisa Kone Bawo ka yɛlɛma la sɔɔni nɛgɛjurusira kɔni a bɛna labila sira ye 2 80 21 47 n'o ye 80 24 47 walima 82 82 84 83 82 82 84 nka yan'an ka siraw labila an b'an ɲɛsin nin waati ma Basaro Sila ma e yɛrɛ bolo Basaro Sila transition ni est ce que sini b'a ye avenir b'a la wa l'avenir b'a la fɛn jumɛn de kan ka kɛ waati tɔ min tora. D'accord, nani ka kuma fɔlɔ n fa ye kuma dɔ fɔ a ko anti embargo kun ne olu ye parti politique ye et c'est dans leur rôle fana ka nin ko ninnu fɔ et c'est dans leur rôle i n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'u critiquer k'a fɔ k'u ko transition mɔgɔw ka date respecté ni politique mɔgɔw kun ma bɔ fana k'o fɔ ni an kun b'a fɔ ko non u bɛ Mali la mais nafa t'u la parce que o y'o ye an b'u fo o yɔrɔ la u sera k'u fara ɲɔgɔn kan ka nin fɛn in fɔ an b'u fo o yɔrɔ la mais fɛn min y'an bolo k'o yɔrɔ ye moi je pense que ni ninnu kun ye sécurité di anw ma bari an kun tɛ siran embargo ɲɛ parce que anw ye mouvement suguya minnu ye nous on s'est dit que on est là nous on lutte pour avoir c'est-à-dire que notre indépendance a ka kɛ que ça soit une indépendance politique militaire a mana kɛ domaine o domaine nous notre lutte c'est ça an bɛ o sira de kan quoi donc olu fana tɛ taa sacrifice kɔ. Il y a des pays qui sont passés par ça, pire même quand on est en situation. Au Djamana, nous fait quoi. Embargo, nous fait généralement budget là clé ça va nous toucher, mais ça va toucher aussi, c'est-à-dire aux autres pays de la sous-région. Donc maintenant, il faut être stratège. Baby, béga point fort, ni béga point faible. Mali, où Chaman n'a pas banga, tu vois, l'enfant n'a pas bout Chaman. Et avec ces euros dollars, ça arrivé à un moment, stratégiquement arrivé à un moment, grand social de Woulou, on a fait solution là. Parce que fin Chaman bé, on a bolé, on a un enfant d'ailleurs. Fɛn b'an bolo yan nɔ u mago bɛ minnu la donc olu embargo stratégiquement an b'a dɔn an bɛ u fɛn cogoya min na donc an bɛ parce que du moment où confiance dɔ de bɛ yen nɔ mɔgɔw kun mago bɛ o de la an n'an ka ɲɛmɔgɔw cɛ sinon ni sécurité ne y'a f'i ye cogoya min na ni sécurité kun lawasara i n'a fɔ ka lakana sabati embargo tɛ o n'o kun kɛra hali u bɛ ka mɔgɔw bɛ ka a fɔ an ka continuer an kana continuer olu kuma ninnu tɛ fɔ déjà que o y'a sɔrɔ u ye peuple kɛr sɔrɔ quoi parce que peuple mago bɛ bi fɛn min na o ye paix de donc o de kama olu ko ninnu ma kɛ et embargo ko ni fɛn ninnu ni nous clé embargo moi je pense que o ne ka hakilina ye ne bolo an bɛ se embargo kɔrɔ parce que nous avons aussi des ressources aujourd'hui minnu b'an permettre k'a kɛ et au kɔfɛ fana nous avons aussi des partenaires entre jeunes partenaires b'a bolo dugu bɛɛ la bi partenaire b'an bolo dugu la si un état aujourd'hui supposons que le Sénégal décide k'a fɔ que u bɛ embargo bila nous avons des partenaires là-bas an bɛɛ bɛ ligne kelen na on va leur dire aw fana ka wuli aw ka niveau là il faut pousser vos dirigeants à ce que u embargo nous sommes des pays frères nous sommes des Africains donc olu stratégie ninnu caman bɛ an bolo ani fɛn wɛrɛw qui sont minnu bɛ kɛrɛfɛ mais Mouyato a fait une masse de bala parce que on voit que nos dirigeants ici même ils n'arrivent pas à coloquer. C'est ça, c'est ce qui pousse que souvent au débat on sait. Sinon on pense qu'embargo nous théorie. Et il y a comment il y a venir moi je pense qu'aujourd'hui nous quand il a dit qu'il faut que il y a charte d'orébla. Jamana don de bora ka tout bolo bla charte d'or. Au charte in kera objectif de kumbe d'amener bala la bambala. A d'amener la race bimamu ne kera. Ako ko wa ko CNTV sigi chodi olu chigi chogo olu manya o boro la aw yɛrɛ de nana parce que mo ko bandaw ni fɛn tara coup d'état fila de kɛra ne ka famille coup d'état kɛra coup d'état kɔnɔ jɔn nana ni bandaw ye c'est pas le peuple malien olu tɛ o ce sont ces mêmes militaires là qui ont décidé de taa bandaw ta ka na n'a ye donc olu temps ninnu bɛɛ bɛ compter parce qu'on entend ce que dɔw b'a fɔ ko non ko u nana sans ça fait 2 mois ninnu bɛ yɛrɛ non on n'est pas d'accord M5 de taara k'a fɔ que ko ka na ni bandaw ye et le peuple malien ne voit pas bandawi. Moi, je mali qu'on a des bandaw c'est même militaire la moulou de la bandaw takana. Donc tout ça là, ça compte. Et au coffre, charte nous nous met niveau de mena. Bissan sans charte violer les nous. Vice-président Tambolo. Charte qu'on a vice-président Okuma Bakono. Mais moi je pense que nous les baraquer aujourd'hui nous les baraquer ils n'ont pas d'autre choix. Si ça aurait dit où est le dama parce qu'on a l'impression que nous va comment nous dama de ok il nous reste 6 mois au 6 mois qu'on a ça voilà ça jamana boni pourquoi pas même s'il faut discuter avec ces djihadistes là en opposition ce sont des Maliens il y a Dagali il a posé des postes il a occupé des postes de responsabilité dans ce pays il y a du Oluke mais nous là en tout ensemble qu'on parle parce que sécurité les gars gagner ni belle alors voilà je sais pas combien
milliards pour que l'entreprise finisse pour les jeunes, mais moi, je suis dans ta baraque. Non, il faut qu'il y ait la sécurité pour que moi, baraque, pour que moi, c'est ta baraque, donc pourquoi ne pas parler avec ces personnes? Il y a aujourd'hui, s'ils arrivent vraiment, objectif, quel est le menu, ou ailleurs, et attentif, quel est le menu, ou comment nous nous faire, quoi. Wakumu fait que fini angansi akomu ambe malien ni il y a malien ambassadeur du goula obeta mais pourquoi anganinke pourquoi ameninke nyona après mo munu fa c'est des maliens comme vous au dono do muso do les modi boketa on fait de telle sorte que fimani diamango kuma kana fo moi par exemple ne ba fo be mon exemple de moi ma mère est du nord aller boran nord la plus bay mo diamant de suraga de les fay marakadi donc quand il là ka fo ka fo chia ko kele ni fait de nous chité to ensemble à l'accord d'Alger ni fait de nous. Moi, à leur place, on va même pas parler de ça. Parce que déjà, une partie Baden qui s'est dit, OK, anti-accord d'Alger fait, anti-accord d'Alger fait. Trouver un moyen, un cadre avec ces gens-là, ces rebelles-là. Mais si aujourd'hui, on va jusqu'à ce que ces mains communiquer avec la famille, on va mettre ailleurs maintenant. C'est ma rêve. Donc moi je pense qu'aujourd'hui on a fait une sécurité. Et si moi je pense normalement N'ala sona ebe akata bismillah da ko a fait un prolongé mo chama mega fo donc beni I hakilina do beni ga tagabolo do ko ma yere hakilina jume o non mais hakilina est 100 au moins c'est follow et jusqu'à preuve le contrat mais charte qu'on charte ga respecté ça reste 6 mois ngata aussi ngata aussi mois ko bona utina saka fo ko fa mbeke ils ont eu 18 mois pour que vous prévu là et à forka be bandom na wa ban odo et qu'on avance et que fait on wake les gens pensent que ouais ko fait un backlog et fait un backlog non c'est pas ça c'est à nous maintenant de changer quand même il faut arrêter de prendre des 1000 francs des 2000 francs avec des hommes politiques quand tu as voté oui après ça va tomber sur nous quoi donc voyez on a Aklina qu'ils essaient de voir entre eux ou on mené déjà et on va comment faire on va béoler s'ils arrivent qu'à faire une politicien tonton ni politiquement la politiquement nous nous fouiller pour là c'est OK élection à Canada à Kenya parce que ni parti au non c'est à vous maintenant de nous aider qu'à communauté internationale fananaga parce que à vrai dire communauté internationale bi après nous qu'à élection est financée mais après nous qu'à faire on refinancer donc nous ben diplomatique j'ai mis nous donc maintenant c'est à nos hommes politiques maintenant qu'à l'adjer nous ne qu'un jamana est-ce que bi tonton me kodem na est-ce que kodem mo be sekata campagne que en Songowa. Est-ce que nous mettons cette campagne en Songowa? C'est-à-dire que nous, terre à terre, nous sommes tous des Maliens. Car si ça ne peut pas se faire ensemble avec ces hommes politiques en Ata. Et sans aussi l'apport de ces hommes politiques, moi je pense que entre la taille, qu'ils appellent tous les hommes politiques, les partis politiques. Venez, on parle, on en parle. Nous sommes tous des Maliens. Ou bien vous voulez que ça soit comme le temps d'Ibeka, où nous taraka fadougou la kataka ou bien nous de Kadaouye, on peut parler sur cette base. Et nous, on ne peut pas vous dire que on sera sécurisé au Euro là, parce que même ceux qui sont censés défendre le pays, au lieu de sécuriser les. Donc il faut partir sur ces bases-là, honnêteté qu'on a fait, car au lieu là, et ensemble, qu'on décide ensemble, ok, en cela, ni Euro là, ni mania, on est tous d'accord que ces 18 mois-là, à Degoum Bounarani, à Here, oui, parce qu'on a l'impression qu'il y a bien toujours, on a l'impression qu'on se donc maintenant, qu'est-ce qu'on doit faire? Encore nous on peut leur dire encore au chutant sur nous chutons sur des militaire ça va nous chutons sur des ce sont des grands frères on doit les regarder en face qu'à fouiller que ça ne va pas on est pour soutenir on est pour demain mais on ne va pas continuer à faire le même système d'avant Mounakata fo Ibeka le pays va bien tu gères bien quand au fort tu vas le faire mais faut nous là et nous sommes des jeunes nous sommes condamnés nous sommes condamnés aujourd'hui qu'à tienne fo ni militaire car il y a que ça ne va pas ils n'ont pas d'autre choix aujourd'hui en entrée du Nord on est parce que moi je vois pas un Malien me fait une transition car on a quoi ne tout donc beka ala délai une transition reçue beka ala délai mais ala à ou temps ou maintenant futilité ou quoi là au lieu de quelqu'un là fait mon urgence fait mon là quoi donc moi je pense vraiment qu'on n'a pas le choix on va et c'est ensemble qu'on va décider et qu'ils arrêtent les propagandes qu'ils arrêtent de vendre de l'illusion aux gens moi on va boire enfin une prorogation sans prévouté qu'à ou ma baranya na manqué ou les galonné moi je pense qu'il y a un beau là nambu demain tchenga ni mai am sera muneke ensemble là et qu'on avance ensemble quoi à la délire général là que transition est réussi quoi ayo
Aywa, jamkan soni kana kala se o ma juma ka daminɛ nɛgɛ kan 16 mana tɛmɛ ni sanka 30 fo ka taa bila nɛgɛ kan 18 na bi an ka maa wele maa 3 ye maa kelen kɔni Seru Jawara ale ma kɛnɛ sɔrɔ fo ka taa se nin waati ma an kɔni ma a ka kunnafoniya sɔrɔ fɔlɔ an bɛ dugawu k'a ka hɛrɛ ye an ka maa wele fila min b'an bolo ye Amadu Aya ye ale bɛ ko dɛmɛ ani jigiya kura fo ka taa se Basaro Sila ma ale ye urgence panafricaniste coordinateur ye Mali kɔnɔ yan nɔ nin waati na sa Bako lɛnbɔ kɔni olu ka waati sera siraw an b'u dayɛlɛ mɔgɔw minnu bɛ yen u bɛ k'an lamɛn a mana kɛ siraw sira ye u mana kɛ ka an filan ka bɔlɔlɔsiraw kan walima minnu bɛ k'an lamɛn ka fiɲɛ siraw fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinu jamukan na a yɛrɛ ka faamuya jumɛn ɲininkali b'i bolo ka kɛ an ka maa welelenw la walima faranga b'i bolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 20 80 21 47 n'o ye 20 80 21 47 ayiwa ma ko an b'o lamɛn allo tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? B'a wele ka bɔ Badulabugu Dramani de don. Dramani bisimila. N b'aw fo. Foli diyara n ye kosɛbɛ. K'aw ka invité bɛɛ lajɛlen. O tulo b'i ka folikan na. Voilà, komi ne b'a fɛ ka ɲininkali min tɛmɛ Amadu Aya la. A tulo b'i la. Komi ale ye parti politique mɔgɔ ye. Kodɛmu. Mais munna ni jamana jɔli sera olu yɛrɛ tɛ bɛn mais n'a fɔra ko ka fara ɲɔgɔn kan politique mɔgɔ dɔ ka fanga cɛ n'olu yɛrɛ dama bɛ bɛn ne b'a fɛ k'o de dɔn quoi. N'Ala sɔnna i ka ɲininkali faamuya. Voilà, bon o y'a ɲininkali fɔlɔ filanan ko n bɛ min fana fɔ o ye sɔrɔdasiw ka transition ye. Yannɔ ka waati min kɛ fanga kɔnɔna na an ma n'o ye. Parce que hali n'u ye baara kɛ an tɛ se k'a fɔ k'u ye baara kɛ parce que u ka baara bɛ kɛ de an ka nɔ ye. Ma foyi de kɛ an yɛrɛ de faral'u kan pour que ka se ka IBK ka fanga dénoncer k'a fɔ a ma baara kɛ mais n'u nana hali n'u ye baara kɛ an b'a fɔ u ma baara kɛ fo u ka baara de kɛ. Kosɛbɛ. Fɔlɔ sɔrɔdasiw ka kan kun bɛ ci o de dabila sa maintenant dugutigi de bɛ ka minɛ. Ayiwa. Voilà donc k'an b'a fɔ a ka kibaruya fana na Dinɛwulu a fana libéreli la. Kosɛbɛ. Fɔlen ko kibaruya d'an ma. N'a sɔnna Dramani an b'i fo ka Dawuda b'u ka bɛɛ lajɛlen foyi cogo la siraw labilalen don toujours maaw bɛ se ka weleli kɛ 20 80 21 47 n'o ye 20 80 21 47 ni maa min m'o sɔrɔ sira filanan bɛ yen n'o ye 82 82 84 83 82 82 84 83 i mana nin sira fila fɛn fɛn kɔnko i b'an sɔrɔ 20 81 47 wali 82 82 84 83 n'Ala sɔnna ayiwa an bɛ ayiwa nin waati na bisa kɔni ko dɔ b'an kɔ kosɛbɛ n b'o tigi bisimila allo mori hakililan ta ye min ye i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye k'an wele ka bɔ min an ka taa i jɔn ka nin beba hakɛ to i kɛ tɔgɔ fɔ an ye Vieux Jawara i bɛ k'an wele ka bɔ min Kalaba Vieux Jawara an tulo bɛ ka na ne ko i bɛ mɔgɔ fɛn fɛn la k'u ka dɔ fara transition kan ka mɔgɔw labɔ tile la a bɛɛ b'a olu bɛɛ b'u ka ntɛgɛ dɔrɔn nɔfɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ ka dɔ sɔrɔ ka d'olu fɛ hali n'u ye san 10 kɛ a ka d'u ye ayiwa n bɛna min f'i ɲɛna fɛn dɔ k'a fɔ u ka dɔ fara kan i bolo bɛɛ b'u ka intérêt de ɲini a bɛɛ de ka intérêt bɛ transition nɔfɛ hali n'u ye san mun hali n'a fɔra k'u kana bɔ yen yɛrɛ o de ka d'u ye e y'a faamuya donc bɛn yɛrɛ ka min ka dɔrɔn sati kɛra min ye dɔrɔn ko ye 18 mois foyi tɛ 18 mois yɛrɛ u kana fɔ k'u bɛna k'o ye foyi ye u ka dɔ fara transition kan o tɛ se ka kɛ n'Ala sɔnna est-ce que y'a faamuya a faamuyala fɛn bɛɛ bɛ kule la dɔ faga la a dɔ de bɛ ka n'a bɛɛ ma est-ce que y'a faamuya a faamuyala kosɛbɛ ko bɛɛ kana i bɛ ka ma dɔrɔn ko bɛɛ ka foyi hali i bɛ ka yɛrɛ kun ka fisa ni régime ye
ayiwa e bolo yɛlɛmali foyi de ma kɛ ayiwa n'ala sɔnna vie jawara i ka babu kɔrɔfɔ faamuya an b'i fo kosɛbɛ ka kalan ka bila lajɛlen foyi t'a la Abubakar Kante an bɛ vie jawara an b'a fɔ ka se ka hakɛto ɲini kɛ an n'an bɔ fɛ baara bɛ na a taabolo dɔn n'i y'an wele i bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ ani i bɛ yɔrɔ na i b'o fɔ yaasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya an ka jamukanw taabolo la an bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen jamana in a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na an b'o hakɛto ɲini kɛ an n'an bɔ fɛ Abubakar Kante kosɛbɛ hali ni tarawelakaw kuma dɔrɔn olu bɛ se k'u jamu yɛlɛma baasi t'a la u bɛ se ka kɛ jara ye an b'o yamaruya d'u ma n'ala sɔnna siraw dayɛlɛlen don toujours maaw bɛ se ka weleli kɛ 20 80 21 47 n'o ye 20 80 21 47 ni m'o sɔrɔ i bɛ se ka nɛgɛjurusira filanan tenter n'o ye 82 82 84 83 80 ani 2 80 ani 2 80 ani 4 80 ani 3 Mabanko an b'o lamɛn allo allo an la tɔgɔ jamu kan wele ka bɔ min bisimila an tulo b'i la Daramani voilà ko ya ni filanan bɛ da Aïssa Amadou Aya de la ko mun olu politique mɔgɔw bɛ ka mankan ci ko pour que dɔ kana fara transition kan o ye fɔlɔ ye mais bi jamana yɔrɔ minnu minɛlen olu bɛ se ka taa campagne kɛ wa ou bien Mali dan ye Bamakɔ dɔrɔn de ye wa n b'a fɛ k'o de ɲininkali k'a fɛ n'a sɔrɔ olu bɛ se ka taa campagne kɛ mankan bɛ jɔ dugu minnu na n'u bɛ se ka taa kɛ kosɛbɛ pour que mɔgɔw lamobiliser ka se ka vote k'u ye donc n'a sɔrɔ ni u kɛn bɛ ka disposition min ta kama donc se k'o fara bara parce que an yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ wɛrɛ t'an bolo ni Bamakɔ tɛ n'ala sɔnna maintenant sisan ni élection bɛ kɛ an ma ban 18 mois ni bannen ye hali n'u k'u bɛ fɛn fara an bɛ bɔ ka mankan ci fɛn tɛ fara an t'a fɛ an ka problème sɔrɔ parce que n'a kɛra cogo o cogo i t'a sɔrɔ an fantanw de bɛ tila ka na a kɔlɔlɔ sɔrɔ bon embargo ko ni fɛn ninnu déjà que Mali kɔnɔ fantan yɛrɛ bɛ embargo la déjà donc a ma se an ka dɔ fɔ o la voilà donc an bɛ min fɔ a ɲɛna o ka bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye n'a sɔrɔ n'u bɛ se ka taa campagne kɛ jamana dugu minnu minɛlen don n'u bɛ se ka taa campagne kɛ o ka dɔ fɔ an ɲɛna o fana na pour que an ka se k'o faamu a y'i ka ɲininkali faamuya siga t'a la n'ala sɔnna to lamɛnni la Abubakar Kante an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali bi nɛgɛjuru sira a bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la bɛ se ka don ɲininkali min b'o fɛ yalima ni farankan b'o fɛ ka se k'o kɛ an ka babu kɔnɔna na ko bɛɛ b'an kɔ Abubakar Kante an b'o tigi bisimila allo allo o ye somɔgɔw tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min Jibi Keta quartier jumɛn na Sibi mara la Jibi Keta an tulo bɛ kana voilà ne bɛ min fɛ wa an ka tiɲɛ fɔ an ka jamana bɔ ɲama fɔlɔ ka mɛtiri ninnu ka permis dabali pour ye k'an ka jamana dilan fɔlɔ allo Jibi allo an tulo bɛ kana e ko ka mɛtiri ninnu ka mun kɛ e ta bɛ mɛtiriw ka fɛn bɛɛ dabila ka Mali dilan fɔlɔ an ka Mali dilan fɔlɔ dan Mali bɛɛ kelen donc an ka tiɲɛ f'u ye ka an ka kalan denmisɛnninw ka kalan kɛ an ka kɔrɔfɔ faamuya merci Keta an bɛ fo ka sibika bɛɛ lajɛlen fo hakili Abubakar Kante ale ta bɛ an ka anciens jati ka babu kan mawre banko an b'o lamɛn allo waaleykum salam tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min allo oui allo an tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu allo oui allo an tulo b'i la waaleykum salam somɔgɔw bɛ di baasi t'u la e yɛrɛ dun denbaya bɛ di o bɛɛ ka kɛnɛ Modibo Dumbiya bisimila ka bɔ min ka bɔ Lafiyabugu Modibo Dumbiya ka bɔ Lafiyabugu yali ka ɲininkali b'i bolo ka kɛ n ka maa wele na walima fanga vraiment a ka émission nin a taabolo ka ɲi kosɛbɛ mais an balimakɛ min bɛ yen nɔ n'o ye Basaro ye Basaro a ye kuma min fɔ a kuma bɛɛ ye wulibali ye a bɛ jamana dɔn kojugu a ye kuma fɛn fɔ a kuma ye wulibali ye quoi dɔwɛrɛ ta ye foli ye ka lasaw ma donc vraiment émission nin a y'a sigi hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la amina rabi assalamualeykum waaleykum salam n'ala sɔnna an bɛ Modibo Dumbiya fo kosɛbɛ siga t'a la ale ka foli ɲɛsin no ayiwa émission Basaro ma ani bɛɛ lajɛlen ma Disa Kone Bako nɛgɛjurusira kɔni an t'a sunsoro yan waati kɔni a koronna dɔɔni ka se ka kuma di an ka maa weleliw ma siga t'a la yaasa ka se ka jaabi maa laban b'an kɔ d'accord allo
allo bismillah anula to kon jamu kawle ka bami allo an kulo bɛ kana i tɔgɔ ni jamu awɔ an kulo bɛ kana i tɔgɔ ni jamu f'an ye k'an wele ka bɔ min Amadou Touré i bɛ k'an wele ka bɔ min ouais bon ka question kelen de donne comme ba ku quoi question ni parti jël da be Mali kono ci donc on d'accord parti ha gamin de Mali kono mona uti peti para jongo ka pour que Mali ka seta ko tinga kono quoi da soro Mali era ko do quoi d'accord parti politique na expérience bula quoi du pera para jongo ka pour que Mali fait akate ka bo tinga kono bon de question ko nala sino ngal famela aywa Amadou Touré ale to yanga malaba yi sigatala ka keto nyini ke munu mi ga nyinu ma soro me ga keto nyini ko bela dine fe sigatala nala sino ambe kuma di yanka mawlo ma ngal mi koro la kadamne Amadou Ayala sigatala bismillah ok merci beaucoup bon ambe munu ya wele ka ɲininkali kɛ an b'u fo ani waliɲuman dɔn o kɔrɔ ye an bɛ babu na o fana b'a fɛ ka ko hakilina di parti politique n'i y'a mɛn ko démocratie pluriel 1992 constitution kɔnɔna na o de votelen don ko démocratie plurielle a ka caya a ka date limité fɛn fɛn min ka d'a ye o ka parti politique créé donc n'i ye parti politique créé bɛɛ n'a hakilina don donc k'a fɔ k'an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ se ka kɛ o tɛ démocratie ye o de ye parti unique ye an tɛ parti unique ko la donc o de kama i b'a ye parti ka ca o tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan parce que démocratie la fanga fana mɔgɔ bɛ sina na nka ale ka kuma kun ɲɛsin bɛ min ma ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ dingɛ kɔnɔ waati min ouais n y'a faamu mais c'est ce qu'on appelle le sursaut national mais même au là aujourd'hui n'i ye jateminɛ kɛ transition in na mɔgɔ min b'an kunna premier ministre min b'an kunna parti politique ɲɛma don kosɛbɛ e hakili la ne min ye parti politique kodɛn min ye ne b'a dɔn a bɛ baara min na terrain kan parce que ne b'a ye Sikaso n y'a ye Segu n ye mɔgɔ minnu jɔlen b'a kɔfɛ a bɛɛ y'a ka parti mɔgɔw de donc ne fana b'a dɔn k'a fɔ ale fana b'a fɛ nin wagati in kɔnɔna na k'a ka parti renforcer e ne bɛ n sigi k'o lajɛ wa ayiwa politique don donc ni politique don c'est à dire que jamana bɛ dingɛ in kɔnɔ mais an bɛɛ de b'a fɛ jamana in ka bɔ dingɛ in kɔnɔ n'u ko sini maliyɛnw bɛɛ ka bɔ ka fini ta ka taa nord la ne bɛ kɛ a ɲɛma ne don a kɔnɔ parce que ale yɛrɛ y'a fɔ ne yɛrɛ ka dugu tun ɲininen ne b'a dɔn min don n y'a fɔ sisan n ka babu kɔnɔna na Bandiagara aujourd'hui Bandiagara a baarilen don mɔgɔw tɛ se ka fɔ ko Bankasi ka tɛmɛ yan donc c'est pour dire que parti politique ka fara ɲɔgɔn kan u faralen ɲɔgɔn kan même n'i y'a ye Niger parti dama dama dɔw farala ɲɔgɔn kan mais u ma fara ɲɔgɔn kan fɛn bɛɛ kan u faralen ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka délai de respecter n'o tɛ charte tɛ yen de charte la a violé a bɛnna a mɛnna pourquoi a tɛ yen e ye vice président fɔ mais charte kɔnɔna na le président là c'est qui c'est un civil ou un militaire à la retraite charte tɛ yen bilen o a fɛn bɛɛ violé don bon donc c'est pour ça que encore le serment est important parce qu'ils ont prêté serment kalikan de kelen don k'a fɔ k'an bɛ constitution respecté k'an bɛ charte respecté parce que coup d'état filanan président Assimi ye min fɔ ko Badaw ye charte violé o de fɔ a bɛɛ de fɔlen don donc c'est pour dire que parti politique n'i y'a ye an bɛ fɔ nin maintenant n b'a fɛ ka min f'i ye n terikɛ an tɛ se embargo kɔrɔ mun na 2012 fo ka na se bi ma ne ye agent de développement de Mali ka fangaba ye sɛnɛ de ani banga ani sanu nin de y'an ka fangaba ye sɛnɛ a tiɲɛnen don bagan mara a foyi tɛ yen bilen il n'y en a pas mais sanu fana an ka sanu fana o t'an ta ye aujourd'hui i bɛ ka min fɔ nin Mali yɛrɛ économie à terre au fil du Niger n'i taara kɔnɔ mais mɔgɔ fɛn tɛ yen o donc o de kama ne bɛ ka min fɔ nin jamana dɔw bɛ yen ne bɛ ka ne voyagera par exemple Côte d'Ivoire crise n'u y'a ɲɛ f'i ye olu yɛrɛ tɛ sɔn ka kɛlɛ kɛ olu b'a dɔn crise ye min ye parce que pourtant olu fɛ yen dumuni bɛ sɔrɔ mais wagati Abidjan crise sera wagati dɔ la mɔgɔ tun bɛ ran de kɛ ka taa forcément ka dumuni kɛ ala k'an kisi o ma donc c'est pour dire qu'aujourd'hui n'i ko communauté internationale ye jumɛn ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ ko anw de yɛrɛ don an yɛrɛ ye communauté internationale ye
an bɛ ka nin fɛn fɛn min ni ko CEDEAO de fɛ an bɛ ka fɛ an de y'a signé de bɛnkan don an bɛɛ de b'a kɔnɔ c'est vrai que ni ko kɛra olu yɛrɛ b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ e bolo an tɛ embargo kɔrɔ non mais an tɛ se a kɔrɔ bi parce que an ka parce que an ka économie tɛ se a kɔrɔ bi n'an tun bɛ se a kɔrɔ kunun an tɛ se a kɔrɔ bi a ye lakana min fɔ o de kama fana problème min bɛ bi Mali n'i y'a jateminɛ n'i bɔra Bamako dɔ y'a fɔ sisan dugu tɛ yen bilen ko yala impoté ne y'o fɔ impoté fɛn tɛ yen maintenant ko est-ce que Mali politiciens bɛ se ka taa campagne kɛ wa Mali duguma non impossible maintenant min fɔlen don ni crise bɛ yen élection bɛ kɛ crise kɔnɔna na o contexte bɛ yen maintenant o de la a bɛ fɔ o ma consensus politique an bɛ bɛn a kan k'a fɔ bon an bɛ taa élection na dugu caman b'o kɛ a b'a fɔ ko nin yɔrɔ ye élection tɛ se ka kɛ les lignes rouges an bɛ bɛn a kan de Burkina élection kɛra 12 000 villages u bɛnna k'a fɔ élection tɛ se ka kɛ yen pour que an ka se k'an ka président sugandi donc bɛnkan de bɛ kɛ mais n'o tɛ sɔrɔdasiw fana n'u tora tan a tɛ se ka to tan c'est impossible n'i ye jateminɛ kɛ dɔ y'a fɔ ko dɔ ka fara parce que an ye politikimaw de c'est vrai que n'i ko i ka politikimaw o ye tiɲɛ fɔlaw de premier ministre président de la République de la transition pas de la transition a ko k'ale ye dɔ bɔ a ka fɛn na a ma dɔ bɔ a la dɛ ko ka fond de souveraineté fɛn ma bɔ a la non n'i ye fɛn bɔ a la a tɛ taa yɛrɛ a ko a bɛ kɛ forage ni fɛn non c'est pas comme ça mais premier ministre m'a ta bɔ a la a ka fond de souveraineté a b'a nɔ na a ma fɛn bɔ a ta la pourtant premier ministre ta ma bɔ a la pourtant toi mais au bout de l'outil on va voir que les dépenses de l'État ka voir kacha tout ça mais au faut ma bɔ u ta la donc ça veut dire que olu fana jusqu'à présent dɔw y'a fɔ cogo min na IBK taara IBK bɛ yen donc o ye élection ko ye a ka gɛlɛn a tɛ se ka kɛ fan bɛɛ mais il faut que an ka ni bɛɛ tigɛ dɛ politiciens dɔrɔn tɛ dɛ élection tɛ politiciens ka ko dɔrɔn ye même société civile b'a la bɛɛ de b'a la k'a fɔ bon an bɛ carte fɛngɛ n'a ye carte rouge fɛngɛ an bɛ taa élection n'o tɛ mon frère depuis élection daminɛ Mali la depuis le temps de Moussa Traoré UDPR ka na se fɛngɛ na au nord c'est n'i taara lajɛ u ka statistique la olu ka taux de participation ka ca ni yɔrɔ bɛɛ ye mun na bourgeoisie de durne i bɛ ka ni min fɔ de depuis o temps o de bɛ yen c'est pas IBK dɔrɔn tɛ de koyi non le taux le plus élevé c'est toujours le nord taa lajɛ dɔrɔn c'est pas Sikaso c'est le nord 98% 99% nka e bolo bourragie mais c'est le bourrage bɛɛ b'o dɔn c'est-à-dire et puis bourrage min don mun ne b'o yɛrɛ soutenu pourquoi parce que là-bas u sɔnnen don k'a fɔ par exemple n'u bɛ mɔgɔ min fɛ mɔgɔ min dalen don o de b'a fɔ a ye voté karisa ye c'est pour ça contestation tɛ yen o i t'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ ka contestation kɛ o parce que u sɔnnen don a ye c'est le système des grands électeurs comme aux États-Unis d'accord ok siga t'a la an bɛ fɔ kosɛbɛ Amadu Aya ka foli ka di Basaro ma nin wagati in na ka sababu kɛ an ka wagati kɔni a koronna kosɛbɛ wa n'an sanga kelen di Basaro ma ka se ka ka folikanw ni kuma laban k'o fɔ ka sababu kɛ an ka wagati koronna Abubakar Kante d'accord mais n fa fɔ toujours donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ n fa ye c'est à dire que jamana foyi de tɛ yen nɔ mɔgɔw b'a fɔ an ka sɛnɛ tiɲɛnen don nin tiɲɛnen don c'est une réalité an b'o dɔn o ma kɛ bilako ye o maintenant on va pas continuer fana k'a fɔ qu'on va avoir peur ka décision suguya dɔw ta ne filɛ ne bɛ sɛnɛ domaine na ne bɛ transport domaine na ne bɛ olu fɛn ninnu bɛɛ kɛ n fɛ o mais moi je suis sûr d'une chose si anw ma bɛn bi k'a fɔ an b'an ka décision ta an b'an ka destin ta en main ka se ka bɔ walahi mɔgɔ t'an bonya Kadhafi a fait embargo combien d'années, Fidel Castro combien d'années. Alors il faut savoir aussi comment dire, subir souvent, souffrir pour que ça soit bon. Le Malien, on est trop habitué à ça. À chaque fois qu'il y a un problème, on est programmé pour ça. Oui, embargo, oui ça, jusqu'à ce que donc moi je pense qu'aujourd'hui on doit être en mesure de tuer cette peur-là. Nama ok. Ne bolo en teta parce que jamana foite de contena jamana munuga mo tanga poche ngo munga juwa nini kongo beno ni beno ni mono c'est vrai mais c'est aussi ça la responsabilité des hommes politiques des dirigeants ka solution dans ma c'est la crise de sortie sur le choix si ni politique toye moi je pense qu'il n'a pas été politique là de trouver des stratégies vraiment ka se ga daw ira on a OK on va prendre tel risque
on m'a risqué ta ok avec nini mais prévision ils font le dos. C'est ça les hommes politiques, ce sont des visionnaires en temps normal. La définition de la politique c'est de participer à la vie de la cité. Mais que doit-on faire maintenant pour éviter telle ou telle chose? C'est comme ça dans les pays développés. Moi je pense que c'est ça. Et pour finir donc avec Befou, avec Awerefo Kosovo et Alaka Mali demain, Alaka Mali c'est encore autant. Et encore que nous benbi nous beka jamana jere amala dele Alaka haklinement douma. Alaka jamana tafanga Alaka douma et faire nous yoro Alaka douma. Donc Alaka Mali on rebe Alaka haklinement di ali nordisi munu beno munu te anga haklinement Alaka haklinement douma. Ambele fala ambele bala. Et Awerefo Kosovo awali tatu na merci beaucoup. Ambele men bo bela jele. Merci Awerefo Kosovo. Amadou aya ka folkani wati na kaswa ke wati kurona Kosovo. Anta ye duwawu ye ala ka jamana ye basuma jamana dɔw ka hakilila ka kɛ kelen ye ala ka transition ɲuman d'a ma Mali tun bɛ cogo min na ala ka Mali lase donc n b'aw fo an ka Mali jɔ la n'ala sɔnna dɛsɛkɔni b'a ko waati kɔni n'ala sɔnna donna nataw la an na se ka baroda wɛrɛw sigi yaasa an bɛ se ka fɛɛrɛ baro ma cogoya min na ka lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo minnu tun bɛ k'an lamɛn minnu ye weleli kɛ minnu ye an ɲininiw ma se k'an sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko ka jira n'ala sɔnna émission ni minnu nana bɛn n'a ban waati u bɛ se ka dafalen sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na an ka page Facebook sanfɛ n'u y'a sɛbɛn Savoir FM 91.7 u b'an ka page a dafalen bɛ waati bɛɛ lajɛlen o fɛnɛ kɔfɛ rediffusion n'o segin kan ye kɔrɔlen a tun bɛ kɛ ka daminɛ midi la ka taa bila 13h la nka n'ala sɔnna sini o ta bɛna daminɛ inchallah ka daminɛ midi 30 la ka taa bila 14h la donc 30 minutes o yɛlɛla sanfɛ donc rediffusion kɔni o bɛna kɛ ka daminɛ midi 30 la fo ka taa bila 14h la o la bɔ kan bɛ foli bɛɛ lajɛlen ma maa min tigɛ kun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la bi o ye Kalilu Magasuba ye jamukan a lasela aw ma Abubakar Kanutɛ ne yɛrɛ Dirisa Kone Bako an ka maa welelen tun ye maa saba ye mais Seydou Jawara n'ale ye parti lumière maa ye ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ Amadou Aya ale ye kɔdɛm maa ye ani mouvement Jigakura an bɛ fo kosɛbɛ an ka wele jaabi la fo ka taa se Basaro Silama ale ye urgence panafricaniste coordinateur an bɛ fo kosɛbɛ an ka wele jaabi la ka Kameda bɛɛ lajɛlen n'ala sɔnna donna nataw la ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka masalabaw wɛrɛw kan.